Voilà, an balimaw an bɛ aw fo ni k'aw to aw sigiyɔrɔ ani aw sɔrɔ yɔrɔ la sana ani a ka waati o kɔnɔna na k'a yira aw la k'a fɔ bi an bɛ an ka studio belebeleba ye an bɛ ale kɔnɔna na tuguni n'o ye Zikiri Plus ale studio ye Zikiri Plus min bɛ na ale ka miiriya ye yalasa maliyɛndenw ka se ka lafiya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diaspora aw bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ o sababu la waati o waati an bɛ wuli ni ka belebele sɛgɛrɛ belebele jɔ banabakaw ka latigɛ n'o de ye Uzazi Gazali bi an y'a wele tuguni studio belebeleba in ale kɔnɔna na sani an ka don kumaw kɔnɔ an bɛ an baarakɛɲɔgɔn fo ka an ka ɲɛmaaso fo ni ka an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Ibe ye Ibrahim Kɔnɛ Ibe an b'a fɔ a ma ko ani ɲantuma ani cɛ a ka baara ɲumanw na ka an baarakɛɲɔgɔn tɔw fo Seydou fo ka taa se biye ma sabula n bɛ to k'o de fɔ aw ɲɛna n'i y'a ye aw bɛ image ɲuman lajɛ ka kumakan duman lamɛn dɔw de sɔnna ni ka jɛ image kɔ ka t'u jɔ kɔfɛ olu ma sɔn u ka bɔ image la mɛ ka baara kɛ ka ɲa o sababu la Uzazi Gazali ale fana jɛna sunɔgɔ kɔ sabula morikɛ bɛ sunɔgɔ la waati bɛɛ maa mago tɛ tila a jɛna sunɔgɔ kɔ ka jɛ yaala kɔ ka jɛ fɛn caman kɔ a jɛniko kɔ k'ale bɛ maliyɛndenw lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa bɛ jamana kɔ kan bɛɛ ka lafiya ale kama Gazali morikɛ ɲininkaliw camanba de b'an bolo bi ni ka ɲɛsin a ma sani an ka don ɲininkaliw kɔnɔ an bɛ foli d'a ma a ka foli kɛ a ka sɔrɔ ka kuma segin an ma ɲininkali min b'an fɛ an n'o d'a ma Gazali ɲantuma. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الحبيب الشفيع الرؤوف الرحيم الذي أخبر ربه الكريم أن الله تعالى في كل نفس 100,000 فرج قريب والصلاة والسلام على سيد الأولين وسيد الآخرين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سليم وتمنى كوفي Zikiri Plus baraka bla bela jelen fo ka kanubagaw fo ka filɛbagaw fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔ ka kan karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka jamana karamɔgɔ bɛɛ fo ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka a di I yɛrɛ ma Jalo Jarani ni ala kira sɔnna ma o y'an don waye Gazali an bɛ I fo dantɛ foli min na maa bɛ se fɛn min na a t'i kamana gan tile fila in na anw famani ma an y'a ye k'a mɛn k'a fɔ ko Gazali k'i kun taara kungo kɔnɔ I donna kungo kɔnɔ I donna ni suba daga dɔ I fɛ kabako daga dɔ ka taa baara kɛ ni daga in ye yalima ne fana y'i wele bi ka na plateau kan ka n'i ɲininka daga in kunko ani a ɲɛɲɛ na daga in donna kun jumɛn kama daga in bɛna se ka nafa dilan maliyɛnw ye wa sabula bi bɛɛ mago b'a teliman de la a telimani dɛ mɔgɔ mago bɛ ko teliman de la k'a ye ka tiɲɛ ye joona I dun taara kungo kɔnɔ I ni suya daga taara I taara kabako kɛ kungo kɔnɔ I taara daga min don daga in ye mun daga ye daga in bɛ se ka maaw mago dilan wa n'a tɛ se ka maaw mago dilan min deli a fɔ n ye I ye wari min don essence la ka taa ne yɛrɛ b'a sara I bɛ taa daga in yira n na n b'a bɛɛ ci sabula nafa tɛ daga kolon marali la mɛ n'i y'a dɔn k'i ka daga min I taara don k'a bɛ se ka nafa dilan maliyɛnw ye malidenw ye diɲɛmaa ye minnu ko olu yɛrɛ ma da ko la fewu I n'a fɔ ne n'a ɲɔgɔnw sabula ne ma da ko la mɛ an mago bɛ ko tiɲɛ de la ko teliman Gazali a bɛ di daga jumɛn don magoɲɛ daga don wa magotiɲɛ daga don wa kungo kɔnɔ layɛli tun bɛ na n taara ni daga in fɛ ka taa kungo kɔnɔna la o daga de don wa walima mobili boli nɛgɛ bɛ na n taara ka taa kungo kɔnɔ o daga de don wa walima ne ni yiridenw kɔmana n taara yiriw la n ye n profite ka daga dɔ san sugu la ka taa e taara o daga de ɲɔgɔn de ye sugu la wa I y'o daga ɲɔgɔn de san ka taa kungo kɔnɔ ka t'i yaala ka na wa I taara yiri suma de minɛ kungo kɔnɔ ka jɛ tile kɔ Bamakɔ ka taa ka na wa mɛ n'o tɛ fo I jɛna baaraw kɔ ka taa de k'i bɛ taa maliyɛndenw mago dilan n'o daga don min ɲininka n'an taara ɲɔgɔn fɛ I bɛ sɔn ka taga in ci wa n'an taara n b'a ci I b'a ci n b'a ci n'a sɔrɔ mɔgɔ magoɲɛ daga tɛ n b'i deli I ye min don karibila na ne b'a dubile ne b'a sara ne yɛrɛ b'a ɲini maaw de fɛ k'a di e ma an ka taa ne k'a daga ci o ka fisa I ka maa wɛrɛ mago san n'a ye Jalo ne yɛrɛ tɛ jɛ sɛ sɔngɔ kɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ taga n ka bere di mɛ k'a ci fɔlɔ kala ayiwa n b'i lamɛn n'an k'i k'a ci I bɛ sɔn n bɛ sɔn ni magoɲɛ daga tɛ ne b'a ci alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad wa sallim Jalo I ka ɲininkali diyara n ye tiɲɛ don
an k'u fama ka baara ma dɔɔni o ye image la n'o tɛ an tɛ se ka baara bila parce que nakun wɛrɛ t'an na baara kɔ diɲɛlatigɛ la mɔgɔw peresilen don ala bɛ waati min d'i ma i ka balo i b'i jɛ ka ko dɔ k'a kɔnɔ komi a b'o cogo la mɔgɔw bɛ an wele jamana kɔ ka kuma bɛɛ vraiment o bɛ problème caman lakale an ɲɛna u b'u ka tɔɔrɔyaw fɔ a bɛ cɛw la a bɛ musow la a bɛ dentigiw yɛrɛw la a bɛ jɔyɔrɔtigiw la mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ baara yɛrɛ fana na c'est-à-dire bɛɛ b'i ta de fɔ quoi bon ni ala y'i balo bɛɛ karamɔgɔya ma n'i yɛrɛ fana ko bon ko sababu dɔw bɛ n bolo mɔgɔw n'i y'u lamɛn i bɛ fɛ k'a dɔn hamina jumɛn de bɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi diɲɛmaa bɛ kule min nɔfɛ donc dalu dɔw bɛ yen olu ye universel ye olu bɛ se ka cɛ mɔgɔw dilan a bɛ muso mɔgɔw dilan donc ni an bɛ mɔgɔw ka problème lamɛn kuma lamɛn kun ye pour que ka faamuya sɔrɔ a la ka hakili jagabɔ kɛ ka bɔ ni fɛn dɔ ye fɛn min bɛ se ka mɔgɔw mago dilan parce que i b'a ye mɔgɔw bɛ an wele o t'an wele an ka cɛya kama o t'an wele ko tɔgɔ banna ko dɔnni banna kɔnɔguwan de don n'o tɛ n'u dusu sumanen don n'u lafiyalen don a ka ca ala fɛ o bɛ tɛmɛ anw na laɲini wɛrɛ b'u bolo min tɛ anw fɛ baro ye bon an ka baara bɛnna karamɔgɔ ye ma ni ala ni kira sɔnna a ma karamɔgɔ fana i kan k'i cɛsiri ka baara kɛ ka recherche kɛ i ka dɔnni de kɔnɔ mɔgɔ minnu b'u jigi da i kan i bɛ se k'olu jigi ma fa cogo min komi ala de y'an bɛɛ furuba ala ye komi ale yɛrɛ de ko k'an ka sababu ɲini n'o tɛ adamaden ni i y'i kun wɛrɛ fɔ ala y'i yɛrɛ ka so kɔnɔ o y'o bannen a tɛ komi n'a fɔ ala ma mɛn o mais n'i y'a ye e b'i ka kungo fɔli to yen ka taa mɔgɔ wɛrɛ wele ka t'i kungo fɔ a ye o b'a yira k'a fɔ fɛn dɔ bɛ a bolo e kungo fɔ cogo de la pour que k'i ka laɲini sɔrɔ ne ma nin ko in kɛ foyi kɔsɔn fɔ mɔgɔw ka laɲini laɲini ye jumɛn ye c'est que yɔrɔ dɔ b'a la mɔgɔ caman bɛ yen ala ye mɔgɔ mɔgɔ da ala ye bɛɛ garisɛgɛ yanni saya cɛ ala bɛ fɛn dɔ d'i ma da diɲɛ dafɛn bɛɛ ala ma mɔgɔ foyi da baatilan ala ma danfɛn foyi da baatilan ala ye fɛn o fɛn da a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala bɛ fɛn dɔ d'a ma yanni saya cɛ bɛɛ balo bɛ ala bolo bon n'an y'a jateminɛ fana anw fɛ yan farafinna ni bɛɛ tora i dancogo bolo ala la ala bolo bɛɛ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ a komi ko wɛrɛw bɛ yen vraiment hali n'an m'o fɔ mun de la adamaden i tɛ ka ko ɲɛ sɔrɔ bien ko i tɛ ka ɲɛ i bolo an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn a ma k'a fɔ juguyaw bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ dabaliw bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ parce que an bɛ don min na ko bi i b'a kɛ mɔgɔ min yɛrɛ ye o de b'a tiɲɛ i ye o bɛ se ka kɛ bon o ye kelen ye adamaden yɛrɛ fana bɛ taa mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ baara kɛ san kalo 12 a tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la baara tɛ se ka bila mais a bɛ fɛn min kɛ baara kɔnɔ ala ko tiɲɛ a tɛ se k'ale yɛrɛ ka affaire bɛɛ kɛ surtout ka taa fɔ mɔgɔ minnu ka kungo kulonnen don ale la bon nin waati in kɔnɔ kalo damadɔ in kɔnɔ n'o de lamɛn jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ mɔgɔw fɛ ka caya vraiment dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ bɛ baara kɛ k'olu bɛ sara yɛrɛ ta ka ca miliyɔn kalo la mais ni kalo sara yanni kalo wɛrɛ cɛ olu bɛ tila ka juru ta bon olu b'u miiri olu bɛ tunga na bon u bɛ se k'u yɛrɛ to la cogo di ka sigi faso kɔnɔ don jumɛn terrain sanna ka bila u ma se ka foyi k'a la bolonɔ ma se ka k'a la dɔw taara dɔw k'u fa sara o kɔfɛ u ba sara o kɔfɛ k'u ma se ka segin ka na dɔw k'u musow bɛ yen muso yɔrɔw degunnen don bon nin n'a ɲɔgɔnnaw bon adamadenya n'i ye adamadenya ta k'a lajɛ n'a sɔrɔ hinɛ bɛ k'i fɛ i bɛ ko o ko n'a bɛ f'i ye i bɛ gɛlɛya suma i yɛrɛ la n'a b'i yɛrɛ la i kan ka mun de kɛ i b'a dɔn k'i kan ka wuli ka wulikajɔ de kɛ min bɛ se ka ninnu sababu bɔ i da la bon Cheikh Abdul Gazali ala b'a yɛrɛ sago la mais jɔn fana b'i ka ko kɛ k'a yira ala de la donc ne fana ye mɔgɔw kungo ta ni ala ni kira ye n fana mansaw ye n kalan dalu mun na ani n yɛrɛ ka recherche kɔnɔ n ye dalu mun sɔrɔ n bɛ fɛ ka t'o de baara ka ɲɛ ka n'o di mɔgɔw ma o sababu de ye ne se kungo kɔnɔ n taara daga dɔ baara kungo kɔnɔ tiɲɛ don ni ala ni kira sɔnna a ma hali n tagatɔ sira la danabaliya yɔrɔ ko tɛ quoi mais mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka wari di karamɔgɔkɛ ma jaa bɛ bolila an kɔsɔn kosɛbɛ o yɔrɔ de don dɔrɔn an b'olu vidéo bila n'o tɛ hali n'a ma bila vidéo la ni danaya bɛ yen kaban danaya bɛ baara kɛ la confiance c'est tout mais ne taatɔ n ye vidéo kɛ k'a yira k'a fɔ bon n taatɔ filɛ kungo kɔnɔ même min daga ni cɛden minnu bɛ ɲɔgɔn bolo n'an bɛna taa daga in baara kungo kɔnɔ n y'a vidéo kunkuruninw kɛ ni ala ni kira sɔnna a ma an ka plateau tigi bɛna ka na o bila pour que mɔgɔw k'a ye k'a fɔ Gazali wulila ka taa baara min kɛ olu ye daga gulonnen fana ni ala sɔnna a ma n ye daga in fana a bɛɛ ma se ka filmer mais témoignage kɔsɔn n ye 2 dɔrɔn de filmer a la k'o fana bila pour que mɔgɔw bɛ se k'a ye daga min taara ka taa gulo mais gindo min baara la kɔnɔ n b'o gindo kɛ dugu ye ne da ne t'o fɔ
Ito fo. A into fo. Ana ni o fo amai. La nyini mi bala. La nyini kun ta dora yi. Nya kuma da do fo video kuma. Mo mo be jamana ko kan. Jamana ko. Ka fo vraiment ibi ere de sera ka segiso. Mo nyi bale ka segiso. Bi so ma danyate. Allah. Mais ni nana fado mbe ki laje. Wallahi. Bala mo sigile do ki laje. Ki tara tuma na ki mena. Ini feni kana segi. Wallahi ni yorande ni hami ko sobe. Ay gazali. Wallahi horonya na ngula ka jonde kama. Allah. Ni glu ko me dagala. Ni simala. Mo do yongole do ya ira ka fo vraiment alhamdulillah kinyara la. Bon, o bɛ baara kɛ o bɛ sɔrɔ fana kɛ o bɛ se u ka musakaw kɛ hali u b'u seko fana kɛ denbaya ye mais tiɲɛ yɛrɛ la projet wɛrɛ minnu ko b'olu kɔnɔ olu bɛ baara kɛ san o san san bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ u b'u cogoya kɔrɔ de la fɛn tɛ fara a kan fɛn tɛ bɔ a la bon ɲinini mɔgɔ bɛ fɛn ɲini tɔnɔ de kosɔn bon ni baara kɛra k'a fɔ dunda bɛ sɔrɔ sini ɲɛsigi tɛ se ka sɔrɔ a nafa ka dɔgɔ ne nana ka na jateminɛ kɛ baara i b'a kɛ kuma dɔw la ou bien adamaden bɛ fɛn ɲini na kuma dɔw la juguya muso min se ka don mɔgɔ senkɔrɔ ko ka ca mais an ka gindo to ala ma ala de bɛ gindo alimul ghaibi fɛn minnu bɛ kɛ dibi la Allah subhanahu wa ta'ala a fɔra ale de ma ko yara arjulin namli fi junihi layli ko mɛnɛmɛnɛni taamatɔ su dibi fina a sen mankan ko ala b'a mɛn a sen bɛ ta k'a da yɔrɔ min na a sen nɔ ko ala ɲɛ b'a bɛɛ la wa yara harakati arjulin namli fi junihi layli bahimi ala ko ale ka masa bonya fo ka taa kɛ ni dibi donna mɛnɛmɛnɛni bɛ dugukolo sanfɛ a bɛ ka taama min kɛ a sen taama kan ale b'a dɔn a bɛ ka taa yɔrɔ min ale b'a dɔn n'a donna ka dingɛ kɔnɔ ale ala b'a kalama a sen nɔ a trasi ale ala si ma dogo ale la kuma tɛ anw danfɛ kumabaw tama bon donc gindo donba ye ala de ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ juguya b'u kan dabali bɛ dɔw kan saraka bɔbaliya problème bɛ mɔgɔ dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka kow ɲagaminen don donc a mana kɛ cogo o cogo kun tɛ gɛlɛya la gɛlɛya bɛɛ lajɛlen n'a fɔra dɔrɔn gɛlɛya ye gɛlɛya de ye ala k'an kisi a ma bon nɔgɔya fana ye nɔgɔya de ye sababu ye sababu de ye walahi Gazali kɔni ne kan ka se ka min kɛ ala ka jɔn ye nin daga in ni ala ye mɔgɔ mɔgɔ garisɛgɛ don a la i bɛ barika da ala ni kira ye ala ni cɛ parce que daga in n'a donna a jaabi bɛ kungo kɔnɔ ka sɔrɔ a mana so o ye jumɛn ye n'u yer'u ye daga in ye daga in bɛ sanfɛ cogo min n'u y'a lajɛ k'a zoomer k'a lajɛ kosɛbɛ ne daga in bɛ tile 3 de kɛ dimanche wulada fɛ de ye anw ya dimanche fitirida fɛ de ye anw ya daga in bolo donc a bɛ dimanche kɛ a bɛ tɛnɛ kɛ a bɛ tarata kɛ donc tile 3 de don tarata fitirida fɛ an bɛ taa ka taa di ou bien n'a ka d'an ye an bɛ se ka to yen fo alamisa ça dépend ni min n'a kɔni sɔrɔla an bolo waati o waati mais n'an taara sɔrɔ min binna an bɛ jɛ o kɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ sira mɔgɔ dilan ma ye ne kɔni ye daga ninnu gulo sanfɛ ni u délai dafara k'u kɔni to sanfɛ an taara sɔrɔ daga ne y'a dun cogo min na a gulonnen bɛ a juru la yen ten a n'a yiri n'a kɔnɔfa ji nasi minnu b'a la sabu minnu b'a la ni délai dafara n'an y'a ji sɔrɔ n'a bɛ jigin a bɛ jigin ka bɛn ni hakɛ dɔ de ye daga min to sanfɛ de k'a ji yɛlɛma ka daga sirilen to a nɔ na ye n'a tora a nɔ na ye jinɛ de y'a ta ka taa n'a ye sa wa o bɛ ala bolo mɔgɔ tɛmɛ dɔ de y'a kɛ fɛn o fɛn ye Gazali ni e kɔni ka foyi to la bilen mais walahi ne kɔni nana ni ji ye n'i ye ji kɔni sɔrɔ k'i y'a ko i b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn b'i kan tɔɔrɔ fɛn fɛn b'i kan siri fɛn fɛn b'i kan pour que e ka se ka développer i ka sɔrɔ kɔnɔ développement ka se ka na ala b'o latigɛ garisɛgɛ b'o la komi farikolo yɛrɛ ka kɛnɛya b'o la juguya minnu b'i kan k'o tigɛ o b'o la hasida ni juguya ni fɛn ninnu i ye gɛlɛya fɛn o fɛn sɔrɔ ka se k'olu tigɛ ka bɔ i kan i yɛrɛ b'i wuli don o don ka taa baara kɛ ka laɲini ye min ye n'i bɛ daga in ko dɔrɔn i b'i ka ŋaniya siri ni daga in ye i b'a ko ni min y'a ta a kocogo bɛ fɔ o tigi ye ni ala ni kira sɔnna a ma donc an tun ye baara min boloda o ye nin ye daga min don walahi kabako caman b'a la parce que i b'a ye a man ca mɔgɔw bolo k'a kɛ kosɛbɛ a dalu bɛ mɔgɔ dɔw bolo dalu na sira ka ca parce que bamananya sira ka daga in baara kɛcogo dɔ bɛ yen muru ka sira k'a baara kɛcogo dɔ bɛ yen jinɛtigiw ka sira k'a baara kɛcogo dɔ bɛ yen mais komi anw ye recherche kɛ maa caman bolo anw ye recherche kɛ jinɛtigiw bolo an y'a kɛ muruw bolo an y'a kɛ bamananw bolo i y'a faamuya bon hali laadalako la i n'a fɔ an ka numuw ni ɲamakalaw ni fɛnw fɔlɔfɔlɔ kodɔnnaw i b'a ye olu tun bɛ se ka fɛn caman ɲɛ mɔgɔw ye parce que olu de tun bɛ mɔgɔw jigiya kɔrɔ dɔnnikɛla bɛ dɔnni ɲini i b'a ɲini dɔnni tigilamɔgɔw de fɛ mais ne ta ye spécial ye min ye o gindo bɛ n yɛrɛ ni ala cɛ mais ne kɔni b'a dɔn n y'a sɔrɔ n yɛrɛ fa la ala ka hinɛ a la ale de tun b'a kɛ mɔgɔw ye banaba musokɔrɔba ɲuman de ye a ye n kala la ni ala sɔnna ma ne fana nisɔndiyara bi n ye n cɛsiri n bɛ fɛ ka daga in dilan n kanu b'a bɛɛ ye daga in wele bilalen don kanubaw ma a ye n na daga ta
n'i y'a ko siri min b'i kan a b'o tigɛ ni dabali b'i kan santan siri ayi fɛn ni siri kɔni b'i kan Ala ta kɔni kɔfɛ n'i y'a ko a b'o tigɛ bon i ma sigi n'a ye k'a fɔ i kan ka min sɔrɔ fana i b'o sɔrɔ maa min ma deli ka 100 minɛ a tɛgɛ la n'i ma deli ka wari minɛ Ala ni kira sɔnna ma Ala bɛna garisɛgɛ dayɛlɛ i bɛ wari sɔrɔ mɔgɔ min ma deli ka baara sɔrɔ i bɛ baara sɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ fana n'i bɛ baara la nka i ka baara tɛ ka avancer i bɛ avancer parce que secret min b'a kɔnɔ n b'a dɔn vraiment an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana an kɔrɔbɔ ka ni Ala wele k'a bi an ye an b'o de ɲini dɔrɔn Ala sɔnna wa taala fɛ ko k'a ɲɛ ciba sanama bonya kosɔn ani bɛnbaw barika kosɔn kibaruya min bɛ k'a f'i ye daga ko in na o de ye nin Ala sɔnna ma Gazali nin diyara an ye maliyɛnw jigi yiri n'o de ye Osasi Gazali Sheikh Abdul Kadir Jilani tɔgɔma Abubakar Kɔrɔba tɔgɔma Abubakar Jini Gazali an bɛ e ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa dɔw de bɛ yen a ka di olu ye u tɛ ka foyi faamu u ka ɲɛnamayaw taabolo la u ka ɲɛnamayaw kɛ mɛ ka u jɔrɔ i b'a ye u man'u sen don ko o la a b'u dabali ban nka u gosira maa caman fɛ karamɔgɔw b'u ka wari minɛ siɲɛ kelen appel kɔfɛ u tɛ sɔrɔ bilen nka bɛɛ y'a yira k'a fɔ Gazali ko ni client ye e wele siɲɛ kelen o client kelen ye balima ye a kɛ o kɛ k'i wele a b'i sɔrɔ lafiya kɔnɔna na Gazali o client ko an ka i ɲininka yalima Gazali bɛ filɛli kɛ mun ye wa filɛli tiɲɛ yɛrɛ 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallim fariya an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala k'an dɛmɛ i filɛ ka yɔrɔ min fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la ka mɔgɔ bila liste noire kan o tɛ n ka baara ye nka ni n ko n sɔrɔ ka di n ma tiɲɛ fɔ Gazali sɔrɔ man di sɔrɔbaliya in ne jugu tɛ a man di ne yɛrɛ ye mɔgɔ kelen n'i ko ko i ka bɛɛ jaabi kelen k'e wele k'a ka problème f'i ye vocal la e ka mɔgɔ kelen ka vocal lamɛn mɔgɔ kelen dɔ ka vocal 2, 3, 4, 5 ni mɔgɔ kɛra mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 o la k'e k'o bɛɛ ka vocal lamɛn k'i to vocal lamɛn na appel ka tila ka don kɔnɔ ka appel fana décrocher o ye WhatsApp côté ye PC yɛrɛ fana ka numéro appel normal k'a fɔ k'e b'o fana décrocher nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔma don nin bɛɛ degunnen don nin bɛɛ ka hamina ko de f'i ye k'e ka nin bɛɛ lamɛn kelen kelen olu b'e lamɛn ka problème min f'i ye e ka tila ka nin sigi ka émission fana kɛ ka émission fana kɔfɛ e ka tila ka wuli k'e bɛ nasi sɛbɛn k'e bɛ yiri bɔ k'e bɛ nafila seli k'e bɛ wurudili kɛ k'e bɛ sɛbɛnden sɛbɛn ko e bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ munumunu baaraw yɛrɛ kɛ don k'a fara fara ɲɔgɔn kan tile kelen kɔnɔ k'i bɛ se ka mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 mɔgɔ dilan kuma dɔ la o ma nɔgɔ donc Gazali welebaliya ka sɔrɔ n'i ye fɛn fɛn ye ka weleli kɛ ko a tɛ k'an sɔrɔ mɔgɔ kun fɔlɔ minnu ye weleli kɛ n'olu dara n'a ka wari minnu ci an ma an bolo ka baara kɔnɔna na an ti nata minnu ka wari dira an ma hali e yɛrɛ min diminen don sa k'a fɔ n bɛ k'a wele ko n tɛ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la e ka baara bɛ an bolo an bɛ baaraw labɛn na baara labɛn fana mana kɛ ne tɛ se ka baara kɛ ka tila k'a fɔ ko ne bɛ wuli ka taa bila ni cɛdenw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o fana sɛgɛnnen don n b'u fo vraiment u ka hɔrɔnya la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an degunnen don o Gazali sɔrɔbaliya mɔgɔw ka se ka nin yɔrɔ faamuya kosɛbɛ o bɛ diya ne ye parce que munna ne bɛ olu de kama n'i ye mɔgɔ wele misaliya bolo ma ni muso 4 bɛ e bolo e muso 4 bɛɛ kɔnɔma don ɲɔgɔn fɛ e taara bɛɛ di dɔgɔtɔrɔ ma dɔgɔtɔrɔ y'a yira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kan ka opérer de mais e taara muso 4 bɛɛ di dɔgɔtɔrɔ ma dɔgɔtɔrɔ ye kelen de ale kelen de bɛna opération kɛ muso 4 a b'a bɔ ɲɔgɔn da fɛ wa ou bien a b'a 4 bɛɛ opérer n'a bolo 2 de n bɛ ɲininka Gazali kelen kelen n'a bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ bɛ a bɛ opérer kelen kelen ni min kɔnɔ farala o kan ka kɛ cogo min na a b'o kɛ n'a tilala a b'o datugu a b'o bɔ o kan ka taa bila yɔrɔ min na a bɛ t'o bila yen a bɛ taa kelen wɛrɛ ta karamɔgɔ fana mɔgɔ mana weleli kɛ ka kungo fɔ n'an ye wari minɛ k'an bɛ mɔgɔ min ka baara kɛ o ka lajɛli de bɛ kɛ mun de b'a la a ye problème min fɔ an ye a solution ye jumɛn de ye o bɛ ɲɛɲini kuranna aya de bɛna sɛbɛn wa nin mɔgɔ bɛ chiffre de la k'a chiffre de bɔ wa nin ka bagi de kan ka dilan wa nin bɛɛ ye sɛbɛnden de nasi de ye wa an kan ka déplacer ka taa kungo kɔnɔ ka nin ka yiri de ɲini wa ni o ɲɛɲininiw bɛ baara kɔnɔna na o taari ka segi minnu zalo i b'a ye a bɛ kunkolo sɛgɛn a bɛ hakili sɛgɛn nka ni baarakɛla nana k'i bɛ fɛ ka baara min kɛ sɛgɛn min b'a kɔnɔ baara o baara tɛ se ka taa ni sɛgɛn tɛ ne bɛ sɛgɛn dɔ la olu fana bɛ ka ne wele Gazali sɔrɔ man di olu b'o sɛgɛn na mais n'a y'a sɔrɔ ne bɛ baara la n'u y'a faamuya n b'olu de ka baara la donc o yɔrɔnin n b'o jaabi n b'o yafa deli kanubaa bɛɛ lajɛlen fɛ baara o baara n'an bɛ fɛ a ka ɲɛ an ka muɲu ni sabali dɔɔni k'a la nin bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan bon i ye n ɲininka ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ko n'u donna fɛn o fɛn na u tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a la olu yɛrɛ bɛ baara min na u tɛ nafa sɔrɔ a la n'u dara karamɔgɔ min na ka wari ta k'a d'u ma u tɛ dusuma sɔrɔ a la karamɔgɔ yɛrɛ bolofɛn mana s'u ma fana n'u y'a utiliser o kɛra nasi ye o kɛra yiri ye o kɛra sɛbɛnden ye o kɛra tafo ye o olu tɛ jaabi sɔrɔ a la olu kɔni bɛ réseau sanfɛ u bɛ karamɔgɔw lajɛ kuma bɛɛ n'u dara min na u b'o ka sɛgɛn wari ta k'a di o tigilamɔgɔ ma bon kuma dɔ la
an tɛ karamɔgɔw jalaki an t'u yɛrɛ fana jalaki an ka nin bɛɛ bila ala ka latigɛ minɛ kɔnɔ ne bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ ɲininaw ye minnu mɔgɔ bɛ karamɔgɔw la an ka taa dɔn dɔɔni an ka ko labɛn ni hakili ye nka dɔnni kɔnɔ toujours dɔnni ye dɔnni de ye ala ye diɲɛ da ka hadamadenw dolo tɛ kelen ye dɔ dolo bɛ fiɲɛ na dɔ ta bɛ bɔgɔ la dɔ ta bɛ ji la dɔ ta bɛ tasuma la ne delila k'o fɔ yan dɔnnikɛla bɛɛ bɛnna nin kan turabiya ma'iya nariya hawaiya o bɛ laturu kɔnɔ o bɛ kuranɛ kɔnɔ o bɛ dalu la dalu ɲɛnama bɛɛ lajɛlen b'o yira mɔgɔ min ye wele sisan a y'a tɔgɔ f'i ye k'a fa n'a ba tɔgɔ f'i ye e y'o tɔgɔ ta k'a lajɛ i b'a ka lajɛli de kɛ fɔlɔ ale ka sababu bɛ jimafɛn de la wa i b'o recherche kɛ fɔlɔ k'o dɔn tuma dɔ la i bɛ se ka dɔgɔkun k'o nɔfɛ une semaine i bɛ se k'o k'o nɔfɛ mais ale ye wari d'e ma bi ale bɛ fɛ a k'a ka minɛn sɔrɔ sini minɛn jumɛn de bɛna d'i ma i ka ko dɔnbali karamɔgɔ bɛna minɛn jumɛn d'i ma karamɔgɔ kɔnɔ fana ye nin de bon f'i ka client lajɛ client ka sababu an filɛ ka naani min fɔ dɔ de b'a bɛɛ bɛnn'a kan ma'iya turabiya nariya hawaiya ji den bɛ yen bɔgɔ den bɛ yen tasuma den bɛ yen fiɲɛ den bɛ yen bon mɔgɔ min ka sababu mɔgɔ min ka dolo n'a ka fɛn sababu n'a sɔrɔ o bɛ bɔgɔ de la ni e ji ta ka d'a denw ma o t'o mɔgɔ dilan mɔgɔ min da bɛ ji de la bɔgɔ t'o mɔgɔ dilan mɔgɔ min da bɛ tasuma na ou bien mɔgɔ min da bɔ bɛɛ n'i ta don bon karamɔgɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ka nin bɛɛ ɲɛdɔn nin bɛɛ dɔnnikɛla sɛbɛ bɛɛ fɛ yen bɛɛ bɛnnen don nin kan donc sisan o bɛ lajɛ ka sɔrɔ k'o ko tɛntɛn i bɛna fɛn min d'a tigi ma walasa i k'a dɔn e bɛna sababu min d'a ma n'ale yɛrɛ ka dolo yɛrɛ ko cogoya o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'o sɔrɔla tuma min o dalu ɲuman min labɛnnen de bolo i bɛ sɔrɔ k'o labɛn k'o di donc yɔrɔ dɔw la nafa bɛ sɔrɔ baara la o baara ta b'a n'o wari sɔrɔ k'o wari sara k'o ta a bɛ résultat ye o la mais mɔgɔ min ka sababu bɛ ji la n'i ye bɔgɔ baara k'a di o tigilamɔgɔ ma a ye wari min sara ani e dalu b'a la a tɛ komi i fɔ i ka dalu ma ɲi dɛ i ka dalu in ka ɲi ka bɔgɔ dalu don i bɛ k'a di min ma ji soden mɔgɔ don donc bɔgɔ ni ji o tɛ taa o tɛ se k'ale mago ɲɛ dɔ bɛ bin donc o yɔrɔ o b'a la mais toujours recherche kɔnɔ gazali kɔnɔ ala ye yɔrɔ dɔ fana yira gazali kɔnɔ mɔgɔ min sera ka gazali kala ka taa yɔrɔ jan ni u y'i bilasira dalu dɔ bɛ yen o bɛ jɔ n'a naani bɛɛ ye a naani bɛɛ fiɲɛso den mɔgɔ jiso den mɔgɔ bɔgɔso den mɔgɔ kabako tasumaso den mɔgɔ kabako nin naani dalu dɔw bɛ yen ala tɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o ala tɔgɔ bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen ta misaliya bolo ma alahu tɔgɔ ye 99 ye 99 kɔnɔ sisan alaba n'i ye jamiu ta k'a kafu ala tɔgɔ min bɛ yen ni ala ko k'ale kelen bɛ se k'a bɛɛ kafu mɔgɔ si se ka foyi kɛ n'ale ala tɛ wa ala de y'a bɛɛ kafu wa ale de bɛ se a bɛɛ la wa ale de bɛ se k'a bɛɛ kɛ ale de bɛ se k'a bɛɛ mɔgɔ bila ale bɛ se k'a bɛɛ balo ale bɛ se k'a bɛɛ faga alijamiu kafu ɲɔgɔn kan n'i ye jaabiw hindu bɔ jaabiw filɛ nin harifu naani don jimu ka alifu kɛ k'a sama mimu ka ayini tugu la n'i ye jamiu lajɛ tasumaso bɛ ala tɔgɔ 99 kɔnɔ jamiu tasumaso b'a la bɔgɔso b'a la fiɲɛso b'a la jiso b'a la i bɛ baara kɛ mɔgɔ min ye n'i ye ala tɔgɔ dɔ ta ala tɔgɔ min n'o tɛ se ka ɲɔgɔn ta o tigilamɔgɔ dɔn a ma nɔgɔn kabako bon ka waati min fana kɔnɔ ka waati min fana bɛ jigin gazali lamɛn ka waati min fana yɔrɔ dɔ bɛ yen fiɲɛ ka waati dɔ bɛ yen fo ka fiɲɛ di ka tasuma di ka ji di ka bɔgɔ di ni ka waati min fana sigira o kan i bɛ se k'o baara hali maa 100 ye ni mɔgɔ min y'o ta n'o bɛ jiso kɔnɔ jiso kɔnɔ b'a la ni mɔgɔ min bɛ bɔgɔ la o b'a la ni mɔgɔ bɛ fiɲɛ na o b'a la ni mɔgɔ bɛ tasuma na o b'a la bon recherche kɔnɔ o yɔrɔ de la différence bɛ se ka ye karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ expérience parce que f'i k'a dɔn i bɛ ka baara kɛ mɔgɔ min ye kelen tɛ hali muso kelen i b'a ye muso bɛ den muso bɛ se ka kɔnɔɲɛ 12 kɛ muso bɛ se ka kɔnɔɲɛ 20 misaliya bolo muso bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ a ye den o den wolo a bɛɛ bɔra ale la a y'a bɛɛ sɔrɔ cɛ kelen de fɛ nka si ni si ka intérêt tɛ kelen ye danfɛn tɛ dugukolo sanfɛ ko adamadenw ka intérêt tɛ kelen ye e ma ye tubabu ye mariki kolo bolokɔni impératif mɔgɔw k'o lajɛ fɔlɔ kelen tɛ ne ni e bɛ fani ba la ne bɛ taa n bolokɔni da ne ye n bolokɔni da n dɔgɔnin fa kelen ba kelen b'a ta da n kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen b'a ta da n fa bɛna ta da n ba bɛna ta da anw fami da kɔni ye anw ye même ça mais si ni si ka intérêt tɛ kelen ye t'a dɔn k'a fɔ ko ala ye masa ye k'aw se hali 2 ni 2 hali 2 ni 2 o ka kɛ
Ah? Ya faamuya. Ama ko plan ko ko be. Ala mo ka adamaden, ala mo kɛ fiyewu. Allah. Donc nin bɛɛ lajɛlen ko dɔn dɔ ye. Donc jateminɛw bɛ nin bɛɛ kɔnɔ. Ɔ mais fɛn dɔ bɛ yen min bɛ se ka impératif bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. Donc o de ye safo ni 4 ka sɔrɔ dɔɔni min kɔnɔna na. Donc i ko ka lajɛli kɛ, an bɛna lajɛli kɛ. Lajɛli yɛrɛ côté la. Baara kɔnɔ sisan anw bɛ lajɛli kɛ k'o kɛ mɔgɔw ye u ka baaraw kɔnɔ u sen fɛ. Ɔ nka o kɔfɛ toujours ne bolo mɔgɔw kan ka ɲɛɲini. U ka se ka lajɛli kɛ ka filɛli kɛ ne yɛrɛ tun yɛrɛ mɛnna nin ko ninnu da fɛ nka pourquoi ne yɛrɛ tɛ ɲɛ sɔrɔ ou bien mun de bɛ ne yɛrɛ la n'i dara karamɔgɔ min na i k'a wele karamɔgɔ k'a tɛntɛn kosɛbɛ i k'i cogo fɔ a ye filɛli qualité ka ca buruju gosiw bɛ se ka bɛ yen ndolo lajɛw bɛ se ka ye bon ne t'a fɔ ne bɛ buruju gosi n t'a fɔ n bɛ ndolo lajɛ mais ni lajɛli côté nana an bɛ se ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ lajɛli la tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔw ka weleli kɛ ne ye gazali ka nin fɛn ta ɲɛ ni karamɔgɔ ye fana ka nin fɛn ta ɲɛ nin fana ta ɲɛ nin saraka bɔ ɲɛ nin kɛ n ma se k'a si sɔrɔ bon ɲɛ nin baara in kɛ n ma nafa sɔrɔ a la nin baara in ko fɔra n ye a ma laban ɲɛ nin ko in kɛ a ma se ka nafa ɲɛ a la kun dɔ la i bɛ taa sɔrɔ kun dɔ b'a la ɔ komi a fɔra ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ gindo dɔ fɔ ala mais ala yɛrɛ de tilala k'a fɔ tuguni ko an ka tugu sababu kɔ ko ale wa allama adama al-asma'a kullaha ko ale ye envoie adama dɔnni bɛɛ tɔgɔ bɛɛ ale ye tɔgɔ bɛɛ dɔnniya di an fa adama ma donc dɔnni bɛ adamaden bolo fɔ kun ye mun ye ala tɛ ko bɛna fɔ ale bɛ jigin ka na an ka mɔgɔ bɛɛ ɲɛnabɔ koyi an bɛ cɛsiri ka ko dɔw ɲɛɲini k'a dɔn lajɛli an bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ minnu ni a ka d'u ye vraiment k'a fɔ u bɛ fɛ ka lajɛli kɛ bon ne kun tɛ sɔn lajɛli ma mɔgɔ caman y'a ɲininka n b'a ko lajɛli t'an tɛ n bolo ka bɔ ko a ye gazali lamɛn mais est ce que lajɛli an t'a bila sen kan banamakaw ka latigɛ morikɛ ne bɛ fɛ k'o ɲini aw fɛ kira mɔden n'a y'a sɔrɔ a b'a sira di an ma bamanan ta ka cɛbakɔrɔ sira b'i bolo kana gazali kanu jalo gazali tanu to yen ayi min bɛ se min na o ka d'o ma min ka di ne ye an ye mɔgɔ dilan an ɲɛna o b'an tanu lajɛli an bɛna lajɛli bolo la ni ala ni kira sɔnna ma n y'o lawudi di bɛɛ ma bi ne kanubaga kɔrɔ ani kura an bɛna lajɛli kɛ ni lajɛli kɛra e ka sababu a bɛ saraka min na saraka min bɛ se k'e ka ko dilan i donna ko wo ko la a bɛ se ka sabati i bolo cogo min i ka sababu gulonnen don saraka min na an b'o ye e kan k'i kɔlɔsi fɛn min na i kana to ka don fɛn mun na o bɛ f'i ye ala bon lajɛli bɛ se ka adamaden yɛrɛ ka yiri dilan yiri yira k'a fɔ nin yiri de ye nin tigilamɔgɔ ye ka yiri ye lajɛli bɛ se k'o kɛ hali n'i bɛ ala tɔgɔ baara nin tigilamɔgɔ ye i b'a kɛ ni ala tɔgɔ qualité ye lajɛli b'o kɛ n'i bɛnna ji mɔgɔ ma n'i bɛnna tasuma mɔgɔ ma n'i bɛnna fiɲɛ mɔgɔ ma ou bien n'i bɛnna bɔgɔ mɔgɔ ma donc sisan nin bɛɛ n'a ka yiri don nin bɛɛ n'a ka dalu kɛcogo don bon bɛɛ n'i wolodon don dɔgɔkun tile 7 ye tile o tile a bɛɛ lajɛlen n'a ka étoile de don donc gazali ka étoile ka e ka étoile lajɛ ne ka étoile tɛ dɛ e ka étoile e ka diɲɛlatigɛ a b'i munumunu mun de kɔnɔ sɔrɔ bɛ mun de kɔnɔ gɛlɛya b'i sɔrɔ mun de kɔnɔ san kalo 12 kɔnɔ waati jumɛn de ka ɲi e la waati jumɛn de man ɲi e la baara ninnu kɔnɔna na ou bien fɛn ninnu kɔnɔna na a b'a bɛɛ tɛntɛn an bɛna wele da bɔ n bɛ fɛ ka o boloda an k'o wele da bi mɔgɔ minnu mɔgɔ b'a la aw welelen don aw maa minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ gazali yɛrɛ ka layɛli kɛ aw tɔgɔ la k'aw ka diɲɛlatigɛ kungun n'a ŋɛɲɛ fɔ aw ɲɛna ko min ka di e la ko min man di i la i bɛ se k'i yɛrɛ tanga ko minnu ma k'a bɛɛ f'i ye o tɛ wa o tuma numéro ye 70 bon ni lajɛli bɛ na n'an ye 70 di o la a tɛna ɲɛ parce que 70 ye bureau numéro ye bon mɔgɔ min bɛna weleli kɛ ko a ka lajɛli kɛ a bɛ se ne yɛrɛ bɛ se ka n ka numéro di a ka weleli k'a la donc n'a ye weleli kɛ ne de bɛ taa lajɛli kɛ i y'a faamuya ni ala ni kira sɔnna a ma an bɛ numéro min di o de ye 84 84 95 95 50 50 20 20 84 84 95 95 50 50 20 20 donc ni mun ye weleli kɛ mun ni mɔgɔ bɛ lajɛli donc ni ala sɔnna olu ka weleli kɛ o la n'i ye weleli kɛ n'an y'u ta u b'u tɔgɔ n'u fa tɔgɔ n'u ba tɔgɔ fɔ bon k'a fɔ ko n bɛ n wolodon dɔn n tɛ n wolodon dɔn ni min b'i ta dɔn i bɛ se k'a fɔ ni min t'i ta dɔn i b'a to yen n'an ɲɛdon donna a kɔnɔ an b'a dɔn an bɛ se k'a woloma cogo min n'a lajɛli kɛra k'a ban i yɛrɛ ka saraka bɛ f'i ye mais i bɛ 7000 sara gazali ye
Wawala Leli. Allahu Akbar. C'est ka du mola. 35 000. 35 000 francs. Ne foni palagi. Ni ala sonama. Qui a déjà fait mes pieds. Il bange do fi bita sa do. A kungo ni anyenye. Wawala. Nindi ka koyi nindi ka koyi. Ne ni 20 dirima ki ka kuna ye wana ni 20 dirima ki ikana ni ke. Amise ka ota. Amise ko nyefi ki blasa. Wawala. Ibo fana korobo ko laje. Allahu Akbar. Ala madeni ni ka kunye ni. Ara do kula se ko mo dunana. Sikatala. Amise ka kunye ni. Chen. La dele ko ti konna. Nye madeli ka so ama. Mais bi ko ni ala wudi. Abana. Ni ala sonama. Abana. Inshallah. Gazali bara mi ka se a kunche oroma nga sano cha ni ngolo tourner doro femba do sebene biam bi ya famu femba min sebene biam mo ala jian do ngolo debe ka kaba ko de yiran na don kono ma dili ka fem yere don na ngolo mi mo ni bi ko ne ma famu me doni dictionnaire ala yo di Gazali doni ala yo kalfaila malla on ga femba min ci le télé kabinemu. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد واصحابه وسلم تسليما تنبه على دي mi feka kuma femba mes fene femba do yera ya bonya o jarani parce que ala kuma kan kan ga bonya islamen kafiri befe o sober femme se benefle Allah subhanahu wa ta'ala ye Qur'ana ji hizbu bioro ka sura ke tan nan de ka kono aya ba woro ne ke mo woro bioro woro mais aya do ba kono o doni kala ko ba ko ya sura ngono aya do bi o be doni kala ko ba ko ya mun ne recherche ka doni ka o sura jume misaliara sura do bi o ba fa mo ko suratul fatih o le se benefle Suratul Fatih. Inna fatana sura. Ala ya lakira Muhammadu dele ni sura minya Qur'ana kono. Murke. Kiraba Muhammadu kishina baye. Salawatu salli. Ala ye ademe ni makan dele li gele apela jele ka kasiga no ya ke ka ademe ni sura minya pour ya kasiga makan dele. Abu fo mako suratul Fatih. Suratul Fatih. O de flene. O suratul Fatih kono. Aya chama di ba kono. Me yoro do ba kono. Niye laje kele fila saba nani duru woro wolofla sehi konondo tan obe sura ngona yi oba kono niye fana laje kele fila saba nani duru woro wolofla sehi konondo tan nin tugule do nyona ka nyona sui sura ngona bo gino do benna koloja do benna kawati mo do menna Gazali Murke ne ba fataw don fataw deleli dalu ne ba don ne mo mi yo fo akaso i ba don fataw dalu deleli dalu se ka kala be se ka wudi ya fataw be se ka wudi be se ka sura kana bara mais ni ala je aidiyahum ankum aidiyakum anhum o suratul fatih kono a bele jele a manye si fengele made ya fe ani ya fe mo be ko ka kojugu ka nga takake e ka fe me se ko kumbe o be aye mo fatahu e ka na sura ke ma o ma na be se ko sura to mi juguma fe be na ka se ko kumbe kele go fo imma ebe ka minta ko di mo ma pour que na fa ka se ka sura la mo fa na ka na fa sura la o fa na ki wasa fenye ani ibsra kishi mo toro no tu o be aye kono Allah c'est comme ne be bara la nte mo nyini na ka mo dabali ayi na ni e juguma minge ala ko bonga fatahu na ne mo be soro mi na ne ko soro fatahu e dali mo de ke fatahu ne do na bara ke ro la patron akara ka fe be de na ma ya na ko ni ka bara ke na ka bara mo go be mina ngo soro java ni be patron se goro ka yeshine ma o bi aka bara ke don se goro ka yeshine ma ka se ka do ne no nyoche ne dali go bara fatahu ne fatahu ko di bara di Allah akbar suratul fatih kono o ko so anna na noyi ni yala je ni jeta be be harfu din tama ni fana be be harfu din tama ne ga jurube mala te ka so ngasara merci donc woni be ne bara wo ni wono se ka do ila fatahu boke ne ndiko na fo fatahu ko di do bala nta fo ko mi chawo kanani fo ko de ko ya amulete Tiens. ya famia ginodo adiarani ya famia
me ka go yin nda sara la ndeka bonya soro ko ndeka soro ka ko ne dunya bla akenya wala temulu ndeka ofanya na doro ko du bino ne fla na yin go shika dima ne ala ka soro ma sekiro bala no barala ka dima iti do fuera ka fo binin sami Allahu akbar kasali iklo ko fora sekire ba de bala folo e tanya fla na fara e tanya c'est comme na fo ka hera tazoro mo ka hera tazoro la ka kishi tazoro mo fana ka kishi tazoro la e ka torote mansoro ma ka toroti so mo ko tata e ki tata de hundaji ka e ka jurute na nga jurute na be baraka yoro ma ka jurute na wala ka jurute ma wa alhamdulillah ça va chez moi ça va chez toi Gazali wa ça va chez toi kale ko ni ko ça va mais on mon alhamdulillah o dalu de faire o dalu de faire ko lo jam bala ma ko lo jam tina so ma fo kana fo amoke gindo yi do na me baraka de mo ma ni war ma cha amele baraka wa ta anisi watan shi parce que gindo me mala asire me 18 Gazali ala kama sa ni barabadin sabali mo ko ba kam no fa ni na wandi ondo ala no kam ala hina no bona watan shi doro bindala wallahi bindala 95 wallahi bindala otawa watan sege na abena mo tama o na abena mo ma no be nya sinema ne do zoro no no mo fana nyana bora mimi no ko fo ka cham don kala kanan na tay no wari mina mo bolo na tay ki jigida ala ka be fembi ka de mo ma ala ka jabi Gazal Morgan ne chen ne bolo na fe watan sege parce que a dalin kono kulo jami be ngolo kulo jami be tan sege ni ma a kulo jami kile o kile iba jaza de wa kile ni do watan sege abana ndese do kan yera soro nen duna ko ko rabe kan ni sai ya beta mo no betu a toto an ko din bushi doro ko dima ya famia ne ala ka soro ma wole da fe mo wonya fe ga kwana kala na woni ko na do mo bina do an ni bo yoro mi a ko le do nyo na ko na ko na ka ba ko do kwa et puis après de les chiffres ni a jata avec mes jours de dima chiffre kemen dur ni kele compte avec ma famille bidrudi ni kele fana compte avec ma famille bidrudi kema fana bidru fla kemen dur be matino ma ar-razzaq zul quwwati al-matin Gazali Morke garziga masa fana be masa mina ne garziga ba le na ya di fana avec la ka continuer ka ka jidi ka barka ka ka développer a puis buri ka ta to a techo garziga jobali 594 tigi ya famia donc avec be kemen duruma o kemen duru ne mo be ne bara amina fo bele jeli il est fait une sarakati au bifié ya famia ko so bege il est fait une sarakati au bifié a chiffre be kemen duru donc il va faire ni ko 2500 0 non tijati 2 plus 5 7 donc il va smashi wuro la sarakati il se ko mala ka o klo kelengele yo ni se ko e kan nyo kalito ta ka fara mo lo ni fa no il be fe mo lo flata il go sarakati ou bien be fengele ta ka sarakati chien wuro fla fe mana yi e ka to ko kle wuro fla e ka san wuro fla san bi wuro fla maler fe bi ni ka ala na ta ka bo e ka na soro fe ka na ala bo be de ka o be dima kaboko wuro fla ngane ko ni saraka bi fiye ibe ka saraka bo saraka je fe ni sumashi wuro fla e go sarakati ni akadi keme wuro fla 3500 sarakati mais Gazali rebe watan sikinde na ma ne ba barake ba na shi di ma ka 70 di ma a 70 ni ko ni tara no e ka ba ka na shi ko ni utiliser ba mi fana ni ala kala sonama i ba calculer sur yo wiro un mois i ba calculer sur résultat ani funi falaki amani na ala kala fala ka barka amin arabi amin inshallah amin Gazali Morke be nyani ka bo kuma ko no mo ko be faida la kali mo faida flano faida alhamdulillah rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما لما فايده دي مغوما من اقول يا ايها الكافرون دي مغوما بي قل يا الكافرون ko ben ne tisini faina de قل يا ايها الكافرون bana malla tige لا اعبد ما تعبدون senen yani ولا انتم عابدون ما اعبد ولا أنا عابد ما عبدتم الله ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين
Ghazali mina fada de mɔgɔ ma kuli al-kafiruna la Allah kuli al-kafiruna kuli ya al-kafiruna ntaka play yiri dɔ bɛ yen o b'a fɔ ko sama simba bi kayiza mina fada min di mɔgɔw ma ni ko donna ni mɔgɔ o mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ y'o ta ye ne de ta ala bɔra ye e dɔwla murkɛ ko donna i ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ hɛrɛ min mana sɔrɔ ala o hɛrɛ ye mɔgɔ ta ye mais bɔnɛ a tigi bɛ jɔ e de bɛ bɔ fu ni bɔnɛ e b'i yɛrɛ fa ka baara kɛ a ti dɔn i ye i da sera bɛɛ ma wari b'i bolo i b'i ka wari bɔ ka i ka wari financer ka ko kɛ a ti dɔn i ye bolo tila ka ba ka t'i bila degun kɔnɔ dɔ wɛrɛ sɔrɔ man di n'i b'i fɛ ka kɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni e ko min a ka to i ta la n'i ko min cɛw k'a to i ta la n'i ko min muso k'a to i ta la kankɔrɔbɔ bali i kana kankɔrɔbɔ bali i bɛ kuli al-kafiruna i b'a sɛbɛn siɲɛ 9 kuli al-kafiruna siɲɛ 9 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 9 sama senba i b'ale buluden 9 ɲini a buluden 9 i b'a sɛbɛn o kelen-kelen bɛɛ ka lakum diinukum waliya diini lakum diinukum waliya diini siɲɛ kelen i b'o don daga kɔnɔ ka nasi ji k'a la ka nasi k'a kan murkɛ i b'a tobi cɛ min bɛ fɔ n siran dɔɔni n'a mɔna i b'a ji bɔ k'a ji sigi i jɛ ka kogo 9 k'a la kogo 9 a fara in a fara i bɛ jija ka dingɛ sen ka se nɔngɔɲɛ 1 hakɛ ma nɔngɔɲɛ 1 misiri 1 k'o kɔnɔ dunya furabulu in jigi o kɔnɔ n'i ye furabulu jigi o kɔnɔ i bɛ tasuma kami ɲaga furunɛ kɔnɔ saribɔn 20 don saribɔn 40 don wali ye tasuma kami sɔrɔ guwa dɔ kɔnɔ ka furunɛ fa i bɛna ka o kɛ dingɛ kɔnɔ i bɛ ji n'i ye fura in bila sa ka ji i bɛ ji k'a kɔnɔ fɔlɔ n'i ye ji k'a kɔnɔ i bɛ tasuma in bila a la ni tasuma in bila a la n'a ko a bɛ cɔn kɛ k'a chaleur labɔ i b'i bolo teliya ka bɔ kɛ k'a datugu k'i si sutura k'a datugu n terikɛ n'i y'o kɛ k'a sɔrɔ siri o siri b'i kan n'i y'o kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛbaliya fɛn fɛn b'i kan i bɛ ka hami ko wo kura ala ta kɔfɛ tile 9 kɔnɔ i bɛna taamasiyɛn sɔrɔ o la 9 jours Allahu akbar kuli al-kafiruna sama senba ye yiri min ye a samandi ale samandi quoi ni k'i b'ale ja baara b'i bolo dɛ hali k'i b'a jeni a kɛnɛ k'i b'a jeni a bɛ ko da tasuma kan dɛ manamana tasuma t'a jeni dɛ yiri do yiri min ye kabakoba ye i b'a tigɛ a bɛ kalo 1 bilali kɛ a ma ja kalo 1 i b'a tigɛ k'a bila tile kɔrɔ 1 mois a tɛ ja donc gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo mɔgɔw mana janfa kɛ cogo o cogo a tɛ se ka don ko mana tigɛ ni mɔgɔw cɛ cogo o cogo ni mɔgɔw bɛ ɲɛ o de bɛ ɲɛnabɔ kuma ma ɲi a bɛ kuma ka da hakɛ la n ti commentaire kɛ ni ka nin tuta yani fayda di abana ni ala sɔnna inshallah Ghazali an bɛ i fo dantɛ foli min na wali ɲuman dɔ foli ta ye k'a yira kanubaw la k'a fɔ aw maa minnu bɛ ni aw mago bɛ Ghazali la fɛn min kɔni ye kabako daga suya daga min n'a taara don o bɛ na di aw ma dasi 7,000 7,000 kabako layɛli ayi attends layɛli de 7,000 lajɛli de 7,000 ye daga ɲɛ 25,000 daga 25,000 125,000 lajɛli o ye 7,000 ye k'i ka diɲɛ kunko n'a ɲɛɲɛ bɛɛ f'i ye inshallah o kɔfɛ kabako dawulo min filɛ nin nin bɛna baara aw ye 18,000 18,000 ka i lafiya diɲɛnatigɛ kɔnɔ o tuma a ye Ghazali yɔrɔ ɲini aw k'a sɔrɔ Ghazali ɲana an ka bɔ kuma kɔnɔ i bɛ dugawu kalan ni an bɛ sɔrɔ ka kɛnɛ da أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فكونك إلهي محمودا ربا رحمنا رحيما ملكا معبودا مستعانا هاديا منئما إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولي والخاتم لما سبع ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.